aw sigiyɔrɔ la amunu be ka lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen ni ɲatuma ayo bisimila bi Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛla kunungo juma juye kalo tile 4 an ka jamana ɲɛma General d'Armée Assimi Goïta ni ale AES ɲɛmaaba fana ye a kɔni ye kunnafoniya di kɛ ka da fɛn min ye AES jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan ani a tɔɲɔgɔnkɛw kelen kɔfɛ ka ɲɔgɔn masala min n'a yirala k'a fɔ fɛn min ye session du collège des chefs d'État olu ka lasigiba kunfilanan o bɛna kɛ Bamako faaba kɔnɔna la ka sanga décembre nata ye san 2025 kunnafoniya in kɔni dira an ka jamana ɲɛma fɛ ani fɛn min ye General d'Armée Abderrahmane Tiani ni o ye Niger jamana ɲɛma ani capitaine Ibrahim Traoré kelen kɔfɛ ka ɲɔgɔn masala ka bɛnkan kelen kan. Kunungo juma juye kalo tile 4 wuladafɛla wagati olu la an ka jamana gouvernement ɲɛma ni o ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ministre ɲɛma Abdoulaye Maiga ale sigila kana an ka jamana kɔnɔna la a kɛlen kɔfɛ ka taa i sen don fɛn min ye conférence internationale sur le financement du développement au Taliba la min kɛla Espagne jamana ka olu fɛ yen nɔ min na an ka jamana ɲɛma ni an ka jamana ministre national jamana kɔkan ko ma Abdoulaye Diop ale kun bɛ kɛnɛ kan ka sanga ni ministre ɲɛma ka nali ye a kɔni bisimilala kunungo wula fɛ aéroport international Modibo Keita kɔnɔna la min na a cakɛɲɔgɔnw caman tun bɛ yen nɔ. Sangani an ka jamana cour d'appel ale parquet général kɔni ka laɲiniba ye a ye min kɛ kiiritigɛlaw fɛ ka sanga ni juye kalo tile 3 tɛmɛnen san 2025 a kɔni ye a laɲiniba kɔni kɛ fɛn min ye an ka jamana kiiritigɛlaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnna minnu kɔni bɛ ka avion présidentiel ko kiiri olu kɔni tigɛ ani ka taa se kɛlɛkɛminɛ minnu sanni ko kuma kɔni fɔra ka bɛn ni jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga wagati olu ye walasa ka se ka yelen da o kow kan a ye a laɲini kɔni kɛ kiiritigɛbagaw kɔni fɛ ko u kɔni ka ɲangili bere yɛrɛ kɔni kɛ ka fɛn min ye Madame Boire Fili Sisoko yɛrɛ kɔni gosi kɔsɔbɛ ani ka dɔn ka fɔ fɛn min ye colonel la major Noum Dabita fo ka taa se général Mustafa Dabo ma ni affaire yɛrɛ olu kɔnɔna la. Bafula bɛ kaw fɛ yen nɔ ka sanga ni banbagaci wale tigilamaw ka waleya kɛlen ka sanga ni tarata don tɛmɛlen ni juye kalo tile fɔlɔ min kɛra sababu ye ka jatigɛba kɔni kɛ ni marabolo kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni bingani wale taara ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen la Bafula bɛ siman dilan usine yɛrɛ kɔni ma min kɔni bɛ gangun teri yɛrɛ marabolo o kɔnɔna la o kɛra sababu ye ka siman sɔngɔ kɔni yɛlɛ kosɛbɛ Bafula bɛ marabolo o kɔnɔna la ka da kan siman kɔni min tɔni kun bɛ sɔrɔ fɛn min ye sefa wari 17 la o tali yɛrɛ sɔrɔ fɔ sefa wari 20 na wa an bɛ don min na i ko sisan siman feere usine yɛrɛ kɔni ma dayɛlɛ fɔlɔ. Ka sanga ni attaque terrorisme kɛra juye kalo tile 3 tɛmɛnen na Tebile Waje marabolo kɔnɔna la ni o bɛ Masina ka olu fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka maa 2 kɔni bɔnɛ u ni na o kɔfɛ maa 1 ka o joki wa a yirala k'a fɔ maa 1 fana o kɔni tununen don an bɛ wagati min na i ko sisan min na wulikajɔw kɔni bɛ sen na walasa ka se ka fɛn min ka dɔn k'a fɔ yelen da a ko yɛrɛ kɔni kan ka sanga ni seereyaw ka ɲɛfɔliw ye a yira k'a fɔ ko ni bingani wale kɔni kɛla cɛ marifatigi bugunatigɛbali dɔw de kɔni fɛ. An bɛ taa Segu kaw fɛ yen nɔ hali bi lakanako sabatili okumu kɔnɔna la Segu marabolo ɲɛmaaw kɔni ye fɛn min ye dɔ fara Segu jamana yɛrɛ kɔni ka couvre-feu kuntagala jɛnya kan min ye tile 30 bɔɲa ko ye o la fɛn min ka dɔn k'a fɔ Segu marabolo kɔnɔna la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 mana se ka ba fɔ ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 6 la maa si de kɔni man ka tɛ ka ye kɛnɛma ni laɲinikɛla marabolo ɲɛmaaw fɛ walasa ka se ka dugu kɔni basigi o sabati cogoya min na. Kunungo juma juye kalo tile 4 fɛn min ye fonction publique ale examen jaabi olu bɔra min yɛrɛ la yirala k'a fɔ candidat kun bɛ taa i jɔ fɔ maa 58 ani maa 75 la minnu yɛrɛ kɔnɔna maa 746 olu kɔni admira ni a bɛ fɔ ko olu kɔni passera min na mɔgɔ 27 olu yɛrɛ kɔni ta ma taa jate la wa yirala k'a fɔ ko diplôme 11 o de kɔni sɔrɔla minnu ye diplôme fo ye ni concours fana senfɛ. An bɛ to kalanko bina k'u ka DEF 2025 ni o ye ɲina san 2025 DEF yɛrɛ kɔni ye a jirala k'a fɔ kunungo juma juye kalo tile 4 an ka jamana brigade d'investigation judiciaire ni o ye BG u ye tigɛ kɛ lakɔli mɛtiri 18 bɔɲanko la minnu yɛrɛ kɔni a jirala k'a fɔ ko u kɔni correction wagatiw la min ye DEF yɛrɛ examen fɛ y'u corrigé tɔlaw ye ko u kɔni tun bɛ ka nɔti di lakɔliden dɔw ma u ni min man kan min laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye walasa u ka se ka examen kɔni sɔrɔ hali n'a sɔrɔ u ni a sɔrɔli man kan
ore koni na sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ koni kuntagala jɛnyali ka taga a fɛ a yirala ka fɔ ko a bɛ taa ɲina san 2025 defukɛla ma 200 bɔɲanko minnu ka notiw de bayɛlɛmana walasa u bɛ se ka defu yɛrɛ koni sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na a kɛra sababu ye ka tigɛ ka lakɔlimɛtiri 18 na. Nin ye lɔgɔli karamɔgɔ 18 ye minnu caman ye lɔgɔli ko ɲɛnabɔ cakɛda kapu ngulɔmanw ye Bamako ba numanyanfa académie kɔnɔ. Tɛgɛ dara u kan wale jugu min na polisiw ka sɛgɛsɛgɛli bolofara biji ɲɛma b'o walawala. Fu tɛmɛnen in na sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la le 19 juin 2025 a yira k'a fɔ ko correction kɛyɔrɔ la ko noti dɔw bɛ ka bayɛlɛma donc kibaruya sɔrɔla service compétent dɔ bɛ yen o ye wulikajɔw kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw daminɛ donc sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la an sera ka mɔgɔ 18 minɛ bon a fanba yɛrɛ ye les conseillers à l'orientation donc an ye baara daminɛ mais sani baara ka daminɛ an ka faamaw ka yamaruya kɔnɔ ani procureur sɔnni kɔfɛ le procureur de la commune 3 puisque dossier bɛ taa yen donc an ye enquête dayɛlɛ donc enquête dayɛlɛlen kɔfɛ a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la notiw bayɛlɛmana notiw bayɛlɛmana ka se fo a bɛ candidat min bɔ a bɛ mɔgɔ 200 bɔ olu bɛɛ ka notiw bayɛlɛmana sinon a ka ca ni 200 yɛrɛ olu ka bayɛlɛma in kɔnɔ o tun bɛ noti kɔrɔ o man ɲi o b'o bari ka na noti kura sɛbɛn min ka ɲi donc an ye baaraw boloda ten ka procédure labɛn maintenant a kan ka yira fɛnɛ que nin kɛwale an ka Mali sariya y'a bali donc code pénal y'a bali donc examen la k'a fɔ i bɛ taa faveur kɛ ekɔlidenw ye noti bayɛlɛma bolo ma o bɛ se ka ɲanga ta ka s'i ma donc an tilala an ka baara la an b'a u ci ka taa procureur ka niveau dɔ la. Ka kɛ ni wale in ye contrôleur principal de police Mahamadou Solo Jakite ye wele da kɛ ka ɲɛsin devaw lɔgɔlidenw ani kalankaramɔgɔw ma. Olu ka kalan kɛ u ka cɛsiri examen bɛ daminɛ depuis tile fɔlɔ examen bɛ daminɛ donc i bɛ leçon ta a bɛ exercice kɛ a ka ca la sixième mana bɔ cogo cogo parce que fɛn tɛna d'aw ma a ma min ye donc i bɛ ye paseli t'aw fɛ parce que ni continue nin système fɛ hali ni nana baara sɔrɔ o kuma dɔ la est ce que i bɛna kɛ baarakɛla ɲuman ye donc ka se enseignants fɛnɛ ma tiɲɛ don denmisɛnnin dɛmɛ ka di mais sariya ye minnu sɔsɔ an kan ka yɔrɔ ma janya olu la donc denmisɛnnin dɛmɛni dɔ ye i k'a ci k'a bila sɛbɛ sira kan donc moi je pense que n'an tor'o kɔnɔ o ka ɲi jamana yɛrɛ image ma o ka ɲi enseignant image ma bɛɛ ka bɔ nin kɔnɔ. Ni maa 18 minnu minɛlen filɛ sɔmi kɛlen don la k'a fɔ u ye lakɔliden ma 200 ani a kunkanfɛ ka nɔti sɔrɔlenw bayɛlɛma ni ka caman fara u kun walasa u tɛmɛni bɛ se ka teliya defu kiimɛnw la cogo min na. U bɛɛ lajɛrɛlen bɛ baara kɛ Bamako ba numanbolo kalanko ɲɛnabɔ so académie kapuw kɔnɔ. U ka kiisaw tɔ bɛ latigɛ Bamako sigida 3nan tribunal la. kunnafoniyaw kɔnɔna la an bɛ taa Burkina Faso jamana o la fɛn min ye Burkina Faso jamana kɔni ye fɛn min ye Fond de soutien patriotique u kɔni sera ka min fara ɲɔgɔn kan san 2025 kalo 6 fɔlɔ o kɔnɔna la ko o wari kasabili bɛ taa i jɔ fɔ sɛfɛ wari miliyari 100 ani miliyari 1 ani a kunkanfɛn o de kɔni na dɔnni b'a jɛ sɛfɛ wari miliyari 100 ani miliyari 2 de kɔni na fɛn bɛ ka dɔ ka fɔ o wari kasabi de sera ka kɛ ɲɔgɔn kan ka sanga ni ka dɔ ka fɔ san 2025 kalo 6 fɔlɔ yɛrɛ kɔni ye ka sanga ni jamana yɛrɛ kɔni dɛmɛni waleyaw ye ni a bɛ fɔ o ma ko Fond de soutien patriotique fɛn bɛ ka dɔ ka fɔ kunnafoniya dila Burkina Faso jamana ministre ɲama fɛ ni o ye a premier ministre ka sanga n'u ka session de conseil d'orientation yɛrɛ kɔni o kɛnɛ kɔnɔna ye. Minnu tun bɛ k'a lajɛ ni wagati in na Mali kunnafoni bɔlɔ siraw fɛ ni kunnafoni adamadaman de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ